kuma min fɔ a y'a lamɛn kosɛbɛ. An kɔni y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko waati korona. Ni n ko waati korona ne kan tɛ heure ma dɛ, ne kan b'an si yɛrɛ de ma. Waati korona a sera ten sa an ka fɛn dɔ kɛ min b'a to an bɛ Ala ka hinɛ sɔrɔ. O fɛnw la belebeleba ni waati la, o la belebeleba fɔlɔ bɛ sen ka na fɛn min ma, o de y'an k'an jija ka Ala subhanahu wa taala barikada ni waati yeli la ni sun kɛli ye. A ye sun dɛ. A ye tile 9 in bɛɛ sun ka daminɛ kunun na ka taa a y'a bɛɛ sun fo Arafa don. N'i bɛ se i k'a bɛɛ sun. Wallahi a sun. Et puis n to yen ka message lase denmisɛnninw ma, jeunes ma. Maa maa bɛ yen n'i bɛ se ka sun, nafila sun kɛ a tɛ mɛn i bɛna dɛsɛ sun na. A tɛ mɛn i bɛna dɛsɛ. Sɔɔni a tɛ mɛn tuguni. I bɛna se san 50 ma san maa min bɛ se ka 50 60 kɔfɛ ka sun an ka waati in na a kɛnɛya mɔgɔ man ca dɛ. Yan'o cɛ déjà 30 dɔrɔn de b'i bolo sun ka caya. A ye sun Ala ye. Nafila sun k'i taala yen. Alamisa ni lundi walima kalo kɔnɔ tile 3 in a yamu bidon sunu. I jɛ tile 13 14 15 nu suni kana kulonkɛ la. Surtout ni waati sun Ala ye. A y'a hakili to a la. A ye sun kɛ ka caya. A ye sun kɛ ka caya. N bɛ segin a kan k'a fɔ ka gɛlɛya. A ye surtout ni tile 10 min filɛ nin ye, a ye nafila sun caya a kɔnɔ. N'a fɔra ko ka sun kɛ ne ma ko a ka kɔngɔ muɲu a kɔnɔ. N ko ka sun de. Kuma faamuna? Ko ka sun de. Maa ko ka kɔngɔ muɲu dɛ. A fɔra ko ka sun de. Kɔngɔ muɲu kɔrɔ ye jumɛn? Ani sun ye jumɛn? Sun ye i bɛ yɛrɛ minɛ min ɲɛsin masa ta Ala ma. Ka Ala ka hinɛ ɲini, ka Ala ka yafa ɲini, ka Ala ka kanu ɲini, ka ka sara ɲini n'a ye. O yɛrɛ minɛ kɔnɔ i b'i yɛrɛ minɛ dumuni ni ji la cogo min na ani furu ɲɔgɔn na cogo min na, i b'i yɛrɛ minɛ Ala sɔli sira bɛɛ la ten. Mais an kana kɛ n tɛ dumuni kɛ tile fɛ de, mais tana foyi tɛ n na. Fɛn fɛn y'i jɛ i da b'a bɛɛ la. I da bɛ kuma bɛɛ la. Kuma bɛɛ. Kuma sugu bɛɛ bɛ bɔ i da kɔnɔ. I ɲɛ bɛ fɛn sugu bɛɛ la lajɛ la. I tulo bɛ kuma bɛɛ la mɛnna. I ka dɔn ka tiɲɛ na o ye sun ye min tɛ sun k'a bɛ adamaden nafa. A y'a hakili to nin na kosɛbɛ. N'a fɔra k'an ka sun Ala ye kuma o kuma, a kɔrɔ k'an ka yɛrɛ minɛ de dafa Ala ye. Bɛɛ k'i jija k'i nin kɛlɛ k'i yɛrɛ kun kolo masa subhanahu wa ta'ala ye. O kɔnɔna na ni min ma se k'o si kɛ Arafa don kɔni, Arafa don i delila ka na dɛsɛ o la dɛ. Mun bɛ san 2 jurumu yafa. Wa mun ye kabako ye hadisa in na san 2 min ko don. An ye san min ban n'an filɛ o laban na o jurumu yafa b'a la. Kura min bɛna daminɛ o jurumu yafa accordé i ye ka ban. Janka n'i sara o kɔnɔ mun bɛ yen. Allahu akbar. Cɛ a kana kulonkɛ na. C'est-à-dire ala ni yafa dira ka kɔn ne sara o kɔnɔ kɔrɔ ko yafa birifinin b'i kan ka ban quoi.